ni su 9TV jabarani filɛbagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan an bɛ aw fo aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka bi arabadonya novembre kalo tile 27 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ nin an bɛna aw ladɔnniya k'a fɔ ko kayikaw fɛ olu nisɔndiyalenba de don nin wagati in na k'a sababu kɛ ko pankuru kura bilala sen kan n'a tɔgɔ ye Africaie Air ye a bilala sen kan ni Air Burkina ka dɛmɛ ye ka aw ladɔnniya k'a panko fɔlɔ kɛra kunungo tarata kayikaw fɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka aéroport Dak-Dak baara wuli ko kuratun n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an da bɛna se denmisɛnninw ka hakɛya ma n'o ye UNICEF ka fɛn botan ye o ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ sɔgɔmada in na u kumana san 2015 ka na se san 2019 ko bolodalen ma u bɛna jateminɛ kɛ k'o taabolo bɛɛ kan nin an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara misɛnmanin caman kan an bɛna min lase aw ma bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na aw danse an bɛ aw fo ko kuratun aw mun ye 9TV jabarani suganti yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ aw ni timinadiya i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daɲɛ kumabaw la cogoya min na kayikaw fɛ olu nisɔndiyalenba de don nin wagati in na ka sababu kɛ u ye pankuru kura sɔrɔ n'a tɔgɔ ye Africaie Air ye a bilala sen kan ni Air Burkina ka dɛmɛ ye wa CSDM maaw fɛnɛ ma to kɔ a ko la nin na kɛ sababu ye ka aéroport Dak-Dak baara wuli ko kuratun an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunungo a panko fɔlɔ kɛra ni Kayi gouverneur ale ni Air Burkina fo ka taa se CSDM maaw ani maa caman olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin pankuru fɔlɔ in kɔnɔna na an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Kalifa Ture fo ka taa se Salomon Tieno olu ye an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ ni Amadu El Kunare ka kumakan ye maa kelen tɛ dugu ye nka maa kelen bɛ se ka kɛ sababu ye ka duguden kuru kara bɛɛ lajɛlen lafiya nin san damadɔ in kɔnɔna la Kayi mara maaw sɛbɛkɔrɔ degunna kosɛbɛ tani ka segin duguta hukumu kɔnɔna la k'a sababu kɛ sirako gɛlɛya tɛrɛnko gɛlɛya ani pankuruko gɛlɛya ye o de hukumu kɔnɔ u ye tabale gosi o welekan jaabira tigɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna la min ye CSDM ɲɛmaaba Mohamed Sherifu Aidara ale ni a jɛw n'o ye Sulemani Sidibe ale min ye pankuruko lɔnbagalajɛba ye an ka jamana ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ o tigɛ di ɲɔgɔnma kɛra sababu ye ka se ka bɛnkan dɔw sabati ni Kayi mara maaw ye ka pankuru sira jɔnjɔn dɔ dayɛlɛ Kayi ale ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna taa ni ka segin kɛ min yɛrɛ pankuru fɔlɔ taari cun jali kunungo Kayi pankuru jiginyɔrɔ aéroport Dak-Dak kan Kayi ka denw ani dunan ni dugulen bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc ne ka kuma man ca bi parce que bi nisɔndiya dɔ ye n ka gouverneur fɔ an ka délégation fɛn fɛn bɔra Bamako n ka foli b'a bɛɛ ye u k'u bisimila u bɔr'u bara u nan'u bara an bɛ kun yan yan de ye kulu ye o dɔn i ka bɔ yan nɔ ka taa Bamako bɛ ka bɔ Bamako bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ bon an ka mɔgɔw ka bɔ kɔfɛla yɛrɛ la ka na yan nɔ o diyara n ye kosɛbɛ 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 a dayɛlɛli a diyara n ye a diya an tɛ se ka dan sɔrɔ a diya la quoi bon o kɔni an bɛ foli dɔrɔn de kɛ bon kuma caman t'anw fɛ ala ni nisɔndiya bolo vraiment a diyara n ye yɛrɛ parce que nin ye ko min ye bon Kayi ka développement don et puis Mali fana ka développement don bon a kɛra hɛrɛ a diyara Kayikaw ye quoi donc an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn halisa ala k'a taa ɲɛ pankuru in jiginnen kɔ ka dantigɛw kɛ a kow kɛcogo ani pankuru jiginyɔrɔw ɲɛda lajɛw bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛɛ kɔfɛ Kayi marabolo ɲɛma gouverneur Mamadu Zɛri Sidibe ale y'a ka nisɔndiyaw jira ko in na n'i y'a mɛn Africaie Air olu bɛ se ka na k'a fɔ ko an nana ni avion u ye jɛɲɔgɔn de sɔrɔ min y'a to a mo foyi ma daminɛ fɔlɔ fɛn bɛ sɔrɔ a la fɛn tɛ sɔrɔ hali u t'a dɔn mais u ko an bɛna a lajɛ donc an bɛ olu fo kosɛbɛ n'o bɔra yen Maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ notamment la CSDM an b'u fo parce que ka ta jamana kɔfɛ ka na jamana kɔnɔna na olu ka fanga olu ka dɛmɛ o de y'a to baara in sera ka réaliser i yɛrɛ b'a ye jama caman de farala ɲɔgɔn kan ka boli ka na Kayi secours la mais ka ɲini Kayikaw fɛ baara in a bɛ taa ɲɛ a bɛ kɛ koba ye ni Kayikaw de sɔnna ni aéroport nin fermena tugun gouvernement nɔ tɛ compagnie aérienne nɔ tɛ Africaie Air nɔ tɛ machine nɔ tɛ Kayikaw an yɛrɛw nɔ don u nana de u bɛ nafa bɔ n'a kɛra ko u bɛ na u bɛ taa u lankolon don siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba hali u bɛ carburant min jeni kan n'u t'o sɔrɔ ka taa n'a y'i bila u yɛrɛ nɔ na o fana bɛ jɔ dɛ donc an kana sɔn a ka jɔ tugun sacrifice min na an k'o consenti bi dɔgɔmanin min b'an bolo
o de b'a to an bɛ sini belebele sɔrɔ an tɛ nimisa la an k'an jija an kɔni ka laɲini ye min ye an kayikaw an b'a ɲini a dayɛlɛnna Kayi ye mais a ka se ka Sénégal desservi a ka se ka Mauritanie desservi a ka se ka La Guinée desservi. Ko ni maa ye laɲini kɛ ka layidu ta k'i b'a dafa n'i sera k'a dafa kuma min na foyi t'i ma nisɔndiya ani welewele da kɔ min ye Afrique Kayi Air ale yɛrɛ ɲɛmaaba Sulemani Sidibe a ye ɲɛfɔli dɔw k'a ko kan an ka jɛ k'ale yɛrɛ lamɛn. Kayikaw minnu bɛ Kayi kɔnɔ ani Kayi kɔ kan u tun bɛ mun makɔnɔ na o de kɛra bi ka avion bɔ Bamakɔ ka na n'a ye fɔlɔ. Tous les mardis, avion bɛ bɔ Bamakɔ ka na Kayi après a bɛ tila a bɛ segin tuguni ne kɔntannen ba don n kelen tɛ dɛ Kayikaw bɛɛ kɔntannen ba de don effectivement kuma ye tɛ ne da kan o tun b'a fɔ ne yɛrɛ la an kun sigilen bɛ ka nin makɔnɔ yala bi a kɛra quoi an bɛ dugawu kɛ Kayikaw bɛɛ ka dugawu kɛ nin ko a ka taa ɲɛ quoi n b'a ɲini passagers bɛɛ lajɛlen fɛ a ye taa billet ta a kɔnɔ joona fɛn min don c'est une réalité bi bi in na avion jiginna bɛɛ y'a ye mɔgɔ kun dalen t'a la mais mɔgɔ dara la sisan nɔ n'ala ka jɛ la mardi bɛ tuguni an bɛ sɔn an bɛna tuguni an b'a filɛ k'a kɛ siɲɛ 2 ye lɔgɔkun kɔnɔna la. N bɛ wele mina se Kayikaw ma bon Kayika bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka na bon avion ko réalité de don n'u mago bɛ billet la an filɛ nin ye araye kɛrɛfɛ an ka agence bɛ yen nɔ ka ɲɛsin terrain gare yɛrɛ ma i y'a ye a sɛbɛnnen b'a da la ko agence Afrique Kayi Air donc n'u sera wagati bɛɛ u bɛ billet sɔrɔ nɔgɔya la. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ CSDM n'o ye Conseil supérieur de la diaspora malienne ale ɲɛmaaba Mohamed Cherifo Aidara mun ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ ka nin ko in sababuya Kayikaden bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama ale yɛrɛ fana nisɔndiyalen ye dantigɛli min kɛ an ka kunnafonidilaw ye an ka ɲɛma da ale ma. Kayikaw minnu sigilen bɛ Paris an b'a fɔ min ma diaspora malienne en France le CSDM et d'autres qui ne sont pas membres u ye hakili ɲuman sɔrɔ k'a ka compagnie aérienne sigi sen kan mais yanni o kɛ tuma ou agence de voyage de sigi sen kan min tɔgɔ Afrique Kayi Air donc Afrique Kayi Air ye hakili ɲuman sɔrɔ c'est une coopérative a bɛ yɛlɛ ka kɛ compagnie ye u y'a laɲini ka aéroport desservi u ye boliboli caman kɛ a ka ca ni san 3 ye u sera an ma k'u dɛsɛra u ma autorisation sɔrɔ gouvernement bolo an y'a faamu an wulila an jɔra ɲɔgɔn fɛ an taara premier ministre fɛ yen an taara ministre de transport fɛ yen u sɔnna mun y'u bali ka jaabi di u y'o fana fɔ n ye an fana bɛnn'a ma an sɔnna hɔrɔnya ko de don faso ko de don min faso fɛ o t'a yira k'a fɔ ko i tɛ dɔw ka faso fɛ o y'o de yira an y'o faamu donc u ye autorisation min d'an ma bi an nana aw y'o wele aw ka nali o diyara n ye kosɛbɛ parce que aujourd'hui aéroport la kala mais aw ye kunnafoni ɲɛnama lase diaspora ma n'aw bɛɛ ma wuli ka na Kayi don o don ka bɔ avion nin bi lɔlɔ donc a kana so ka kɛ an y'a ɲini gouvernement fɛ u ye dɔw bɔ taxe la parce que ni dɔw bɔra taxe la o bi malien minnu sigilen bɛ diaspora billet sɔngɔ bɛ nɔgɔya pour que famille bɛɛ bɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ ka bɔ Paris billet kana tɛmɛ 400 € 400 $ kan o de y'an ka laɲini ye. An bɛ aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛ la k'a fɔ gwɛlɛyaba mun bɛ Kayikaw kan nin ye ŋɔniba de bɔlen ye u sen na sabula Kayi min ye togoya maraboloba ye u ka marabolo den minnu bɛ diɲɛ bunakun kan nin bɛna taa ni ka segin ni garaɲɔgɔnnaba de sabati olu ni u somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Kayi kɔnɔna la a pankuru kunfɔlɔ kɔni taara ka segin bonya ani karama na. Tabarikala ni na kɛ sababu ye ka taama nɔgɔya adamadenw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko EISA n'o ye jɛkulu ye min ka baara ɲɛsinnen don kalafili kɛko ɲuman ma farafinna olu ye tile 2 baara boloda a dabɔkun ye ka société civile maaw dɛmɛ yaasa bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na fo ka taa se kalafili kɛko ɲuman o bɛ se ka kɛ cogoya min na a kɔkɔrɔmadonba ye Union européenne ye an ka jɛ ka Bakari Sidibe lamɛn n'ale ye EISA ka chef de programme ye a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye Awa Adama Kulibali fo ka taa se Bakari Kone ka kuma buruni ɲɛfɛ. An ka baara fɔlɔfɔlɔ Mali la o ye appui au processus électoral ye donc depuis 2018 salon an ye projet dɔ sɔrɔ Union européenne fɛ n'o projet tɔgɔ ye projet d'appui projet de renforcement disons du rôle de la société civile dans la promotion de la paix, la cohésion sociale et le processus électoral. Donc élection appui len kɔfɛ an bɛ baara fɛnɛ kɛ cohésion sociale kan sensibilisation et cohésion sociale kan ani ka paix fɛnɛ an bɛ se ka action fɛnɛ accentuelen don paix kan parce que an ye k'a fɔ n'i y'a mɛn ko élection o b'a sɔrɔ bɛn de bɛ yen n'i y'a mɛn élection o b'a sɔrɔ jamanaw basigilen don o de y'a kɛ an ka volet dɔ ye cohésion sociale ye ani la promotion de la paix au Mali.
Laɲini nana ni kɛnɛ sigili ye parce que an bɛ projet mun kan sisan a projet ye volet 3 de ye. Volet 3nan o ye la sensibilisation à la paix et à la cohésion sociale. Donc o volet 3nan mise en œuvre de la an ye ni activité atelier d'échange initié. Tile fila in kɔnɔna na an bɛna baara kɛ module 7 de kan mais o module 7 ninnu a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sur les thèmes ou les thématiques portant sur la non-violence, la gestion des rumeurs. Yaasa denmisɛnninw ka hakɛya bɛ se ka sabati cogoya min na ka taa fɛ UNICEF maaw ale ni minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kunnafoni ko ma olu ka bolodiɲɔgɔnma sababu la o ye nin lajɛ in kɛ lajɛ min bɛ kɛ san o san an ka jamana kɔnɔna na ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinata o kumana fɛn min kan o ye san 2015 kana se ɲina san 2019 ma o ye baara min boloda ka kuma olu jaabi olu kun kan an ka ciden Aminata Daɲɔ fo ka taa se Baɲɔ Jɛnɛpo ma olu kun bɛ kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka ɲɛma da o fɛ. Ni ɲɔgɔndalajɛ mun kɛra UNICEF fɛ ni minisiriso min ɲɛsilen don kunnafoniko ma ale ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye a tun ye ka hakilina falen kɛ denmisɛnw ka koɲɛw la san 5 tɛmɛlen kɔnɔna na. Depuis 2015 gouvernement du Mali ani UNICEF o ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka filɛ denmisɛnw ka kora communication bolo fan fɛ mun ni mun ka ɲi ka kɛ min bɛ se ka jama dɛmɛ ka denmisɛnw fana ka bɔ nɔgɔ la. O sira kan o bɛnbɛnbɛn kɛra hakili damani bilara ɲɔgɔn kan baara min ka ɲi ka kɛ o san 5 kɔnɔ. Donc san o san an bɛ ɲɔgɔn ye ka revue annuelle kɛ ka filɛ nin san na an ye nin baara ni baara in kɛ an sera yɔrɔ jumɛn na min ɲana min ma ɲa ayiwa min ka ɲi ka labɛn pour que an ka se ka faamuyali kɛ a la k'a kɛ cogo wɛrɛ la pour que a ka se ka fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la cogo min na san o san o kun bɛ kɛra. Bon ɲinan san 2019 ta o ye san 5 laban ta ye. Donc san 2019 ka baara bɛ yen mais san tɛmɛnenw bɛɛ ka baara fana bɛ yen mun kan ka kɛ ɲɔgɔn kan ka filɛ sisan san 5 in kɔnɔ an tun ye min jate ta an tun ye min laɲini ko an b'a kɛ ni Ala ka dɛmɛ ye est ce que o laɲini ni a dafara wa n'a ma dafa mun y'a kɛ a ma dafa n'a ma dafa fɛɛrɛ jumɛn ma sɔrɔ an fɛ an ma se k'a dafa ayiwa an bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn sɔrɔ pour que siɲɛ wɛrɛ nata an ka se k'o dafa ka ko wɛrɛw kɛ mun bɛ denmisɛnw ka diɲɛlatigɛ sabati. Nin sɛgɛsɛgɛli baara in na kɛ sababu ye min b'a to u bɛ se k'u ka kɛtaw dɔn don n'a nataw la. Bɛnbɛnbɛn caman kɛra pour que bɛɛ lajɛlen ka kɛ yan an ka se ka a sɛgɛsɛgɛ ka filɛ min taara ɲɛfɛ min ma taa ɲɛfɛ min ka ɲi ka walima cogo min na. Donc nin ɲɔgɔn in na an bɛna o baara in de kɛ mais baara in fana n'a mana kɛ ka ban n'an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ban an fana b'a filɛ tuguni san nata 2020 ani 2021 an bɛ se ka mun ni mun de kɛ. Mais o bɛ kɛ mun kɔnɔ o bɛ kɛ cadre de coopération wɛrɛ de kɔnɔ min bɛ wele ko CPD o cadre de coopération o ye kuraman dɔ bɛ discuter actuellement min bɛna na bila sira kan o cadre kura nin an bɛna baara mun ladon o bɛna don o cadre nin de kɔnɔ komi n y'a fɔ ka tɛmɛ ko a bɛ kɛ san 5 le donc san 5 kura bɛna commencer 2020 na ka taa 2024 la donc an bɛna baara mun fana jate minɛ 2020 ni 2021 kɔnɔ o bɛ don o cadre nin de kɔnɔ. A y'a yira k'a fɔ ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka baara in na min ye ka kunnafoni jɛlen di denmisɛnw ka koɲɛ kan. Aw ka kumakan bɛ taa so dɔ la ka taa buguda dɔ la anw mun bɛ ban ko an tɛ se o yɔrɔ la donc o kama aw ka baara c'est important ko aw ka baara ka continuer ka kɛ ni anw ye anw bɛ baara kɛ n'aw ye cogo min na aw fana bɛ baara kɛ n'aw ye cogo la pour que musow denmisɛnw denfaw dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen u ka kibaliya jɔnjɔn sɔrɔ. Kibaliya min bɛ mɔgɔ mago ɲɛ u ka hakili ɲɛnama sɔrɔ hakili min mɔgɔ kisi gwɛrɛgwɛrɛ ni masakɛ ma parce que fɛn dɔ bɛ yen n'i t'a dɔn fili kama a bɛ na ni bɔnɛ ye ma mais n'i b'a dɔn a bɛ don i ni ko caman cɛ donc o sira de kan aw ka baara ye important ye komi tɔw fana ka baara ye important ye cogo min na baara ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa le pour que sigi kɛnɛya si ani baloku ka yiriwa. K'aw ladɔnniya kumakuncɛla k'a fɔ ko ni jɛrɛ hakilina falen in kɛra maa caman de ka nisɔndiya kɔnɔ. Halisa kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔna na maa caman de cɛsirilen don u ka baara la cakɛdaw la nka ni maa ninnu bɛɛ la ne ka magmaw olu yɛrɛ ye sugantili kɛ ka maa damadɔ suganti yaasa ka jɔnjɔn d'u ma k'u fo u ka baara kɛko ɲuman na
okumu kɔnɔna na o ye ɲɛnajɛba dɔ boloda dɔgɔkun tɛmɛnen faba kɔnɔna na a dabɔ kun ye ka ni maa ninnu dɛmɛ u ka baara la Amadu El Konare ale ni Bakari Kone tun bɛ kɛnɛ kan o y'an sama min na an ka ɲɛma da u fɛ an ye jateminɛ kɛ parce que an kun kan ka fɛn kɛ a bɛ dɔɔnin bɔ donc an kun bɛ fɛsɛfɛsɛli ɲɛnɛma na parce que en principe an kun kan ka kɛ depuis san daminɛ la n y'a fɔ cogo min na an kun ye mɔgɔ 70 ɲɔgɔnna de suganti voilà donc fɛsɛfɛsɛli kɔnɔna la an nana ye an mago bɛ hakilina mun na an bɛ fɛ ka message mun fɛnɛ passer an y'o sɔrɔ ni mɔgɔ 22 de la an y'o choisi critère dɔw de kan en fait an y'a ye ninnu cɛsirilen don kosɛbɛ jamana ko la et ninnu bɛ u ka impact ba bɛ population kan jeunesse kan et u bɛ message passer message ɲuman an sago bon an hakilina message passer ka ɲɛ ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan en fait ça c'est juste une première édition ni édition fɔlɔ ye voilà an kun ka laɲini ye ka édition fɔlɔ kɛ fɔlɔ voilà ka se ka fɛn dɔw yira mɔgɔw la ka mɔgɔw fɛnɛ an ye minnu suganti k'olu la yira mɔgɔw la et ka se ka mɔgɔ tɔw pousser ka baara kɛ ka cɛsiri kɛ hali bi fasoko ye ka se k'olu ta ɲɔgɔnna kɛ pour que au moins jamana an ka laɲini min ye ɲaɲiniw ka sabati hakilina mun y'an bila nin na an y'an sigi ka jateminɛ kɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ sisan mɔgɔ minnu bɛ baara yɛrɛ la kosɛbɛ olu ka baara dɔnnen tɛ mɔgɔ minnu bɛ se baara la kosɛbɛ olu tɛ ka bila baara la an ka jateminɛ nana bɔ a kan k'a fɔ ko o yɛrɛ de kelen bɛ ka Mali bila dingɛ kɔnɔ walasa an ka bɔ dingɛ kɔnɔ fo an ka tasibila kɛ ka se mɔgɔw ma minnu bɛ k'u yɛrɛ di jamana ye n'u bɛ dibi la o de nana ni nin hakilina ye an ye mɔgɔ minnu sugandi a gɛlɛyara dɔɔnin ka sababu kɛ an tun bɛ fɛ ka a di mɔgɔ caman ma minnu tɛ ninnu si ye nka équipe minnu sigira olu ye minnu fɔ an ye k'an k'o kɛ première édition na o ye ninnu ye n'o tɛ tɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nka équipe mana min décider an labanna k'a k'o ye o de nana ni nin ye an ka laɲiniw senfɛ an nana ye k'a fɔ ko an ye mɔgɔ minnu sugandi nin première édition na olu ye mɔgɔ ye minnu kan ka sugandi nka caman wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ baara la dibi la n'u mɔgɔ mago t'u la an ko an ka laɲini kan ka se olu fana ma nka ka taa sisan ma fo ka se san wɛrɛ ka sababu kɛ an bɛ fɛ ka deuxième édition kɛ ni Ala sɔnna ma an bɛna mɔgɔ wɛrɛw wele minnu tɛ ninnu ye minnu bɛ baara la jamana ye faso ye Mali ye n'u la kodɔnnen tɛ an b'u fɔ u ka miiriya ɲuman na kunnafoni nasira la ni kunnafoni de bɛna an lata diɲɛ kɔkan kibaru la min bɛna lase aw ma Amadu El Konare fɛ a y'aw danse an ka bi jamana kɔkanna kibaruyaw la an bɛ min daminɛ ni Faransi ale kun ka kɔrɔfɔw ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ Faransilakaw ka sɔrɔdasi maa 13 minnu fara an ka jamana kɔnɔ kunna sini ko ka sababu kɛ u ka pankuru ye garaw kɛ ɲɔgɔn na k'a ta o donna ka bila bila min ye tasibulaw ale ni dandigɛli caman b'a la ka ɲɔɲa Faransi jamana ani anw yɛrɛ ka jamana politiki jɛkulu ɲɛmaw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye politiki matarafabaw ni maa hakilibatigiw ye olu caman b'a la k'u ka tasibulaw kɛ nka a yera k'a fɔ jate min minɛna o ye maa caman fana bɛ tasibula ninnu senfɛ olu b'a la k'u ka dusumakasaya dantigɛ dɔw yira ni o ye Faransi yɛrɛ bɛ kɛlɛbolo lakanabulukajɔ min na an ka jamana kɔnɔ dɔw ko ka fu siri a ko dan na dɔw yɛrɛ ko yɛlɛma ka don a ko la nka hali bi n'a ka bi dusukasi kɔni sababu la maa caman bɛ olu kɔni b'a la ka nisɔngoya ka caman fɔ a la maa minnu bɛ yen n'olu ye Faransi jamana ɲɛmaalakaw ye u y'a kanu k'a fɔ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye sangabondala ye o bɛna sigi décembre kalo tile 2 nata invalide waasa ka se ka tasibila ni miiri kɛ ka ɲɛsin ni cɛba minnu bɛ n'u ni tora faso lakana la Faransi faso cɔ a la ani anw ka jamana Mali ale cɔ a la n'an bɔra yen an bɛ taa Congo démocratikaw fɛ yen ka aw ladɔnniya k'a fɔ kunun tarata jahadi wale barika bonyana kosɛbɛ furukufuruku ani nisɔngoya taamaw ni nisɔngoya walew Congo ale yɛrɛ kɔrɔyanfan fɛ a ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ diɲɛ selege 4 kɛlɛbolo MONUSCO min bɛ u ka jamana kan a yira k'a fɔ olu ka kow kɔni t'a la ka maaw ŋunanfa o de kama min ye bi araba ye u ka ɲɛmayaso kɔni y'a sɛbɛnciya k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ maa minnu ye jahadi wale kɛ o don na
n'a kɛra sababu ye ka ɲangataba don i k'a dɔn u ka nin cakɛda kɛlɛbolo lakanabaaw ka jabala kan kosɛbɛ bennikaw fɛ yen maa min bɛ yen ni o ye nisɔngoya taama matarafaba maa kelen ko o fana fara bi tuguni i n'a fɔ kibaruyaw y'a jira cogoya min na o kama sigidaladenw kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin MONUSCO maaw ma ko jugu b'a la ka bi jamanadenw ka k'u fa diɲɛ seleke naani ka nin kɛlɛbolo maaw tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn ni o ye k'o ye fɛn ye min ni a ti bɛn cogo si la jate la yira k'a fɔ min ye nin jahadi daminɛ ni bi cɛ maa ŋaniya jugutigiw kɔni ye maa 80 n'olu ye sivililakaw ye olu kɔni bunɛ u ni la bamanciya wale ale kɔni senfɛ kabi nin kalo in kɔni daminɛ na o de kama sa jamanadenw b'a fɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ MONUSCO ka i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la ka se ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ ka Kongo jamanadenw dɛmɛ u bɛ se ka kisi nin ko ninnu ma cogo min na funtɛni barika bonyana kunungo kosɛbɛ Beni ani Butembo sabula funɛnkɛninw ye karangada bɛɛ lajɛlen su a maw ye k'a sababu kɛ u ka dusukasi ye an badenw nin bɛ dan sigi an ka bi jamana kɔkana kibaruyaw la ni Ala ni kira k'i sɔn sini kibaruya kuraw na bɔ 9TV don kibaru kanu aw ka kunnafoni ɲuman kosɔn am se ka na an ka faaba kɔnɔna na ka bi don kibaru kun cɛ ni ɲɛnajɛ kunnafoni ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko festival tamani ale baaraw daminɛna ko kuratun ɲina ye a ta ko 5nan ye ɲina babu bɛ min kan o ye bɛn bɛ se ka sinsin cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na an ka jɛ ka Cheick Sisoko lamɛn ale bɛ ka walawalali kɛ anw ye Baɲɔn Jɛnɛpo ka kuma barani ɲɛfɛ ne ye tama sɔrɔ mɔkɛ fɛ k'a sɔrɔ n faw fɛ tama b'anw ka du kɔnɔ de donc o de kama n ye ni initiative sɔrɔ ka ni den tama kɛ parce que fɔlɔ interquartier tun bɛ kɛ Mali la ani biennale bon olu ko ninnu bɛ dabila la an ka laada fɔlifɛnw bɛ ka commencer ka tunu donc n bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka segin kɔfɛ dɔɔni k'an ka ni fɔlifɛn ninnu don da la cogo min na quoi bon an bɛ fɛ k'an dɔgɔninw dɛmɛ minnu arabu kanu b'u la ka se ka na baara kɛ an ka fɔlifɛnw kan yanni u ka taa kɛ biti dilan ye donc kalebasi ninnu minnu b'an fɛ yan biti ninnu créera ka bɔ o de kɔnɔ u ka na u ka dɔnkili da live kɔnɔ 2020 o projet de bɛ n bolo 55 tama hit up an bɛ commune 6 in bɛɛ kɛ denmisɛnnin minnu bɛ arabu fɛ k'u lakalan live la quoi bon san wɛrɛ ta ni Ala ma foyi kɛ an ka dɛmɛbaga minnu bɛ kɔfɛ komi ɲina sécurité ko de y'a kɛ n'u ma se ka yan sɔrɔ mais san wɛrɛ ta ni Ala ma foyi kɛ an bɛ fɛ ka don stade yɛrɛ de kɔnɔ ka mɔgɔ wɛrɛw bɔ kɔfɛ tamafɔla wɛrɛw bɔ Afrique de l'Ouest yɔrɔ wɛrɛw la u ka na bon an ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de b'an bolo san wɛrɛ ni de bɛna dan se an ka bi don kibaru la min lasera aw ma Fasiri Jama ale ni 9TV ɲɛmayaso ka bolodi ɲɔgɔnma sababu la an bɛ foli lase aw ma aw ka ɲɛmadali fɛ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka se k'an ka jamana lakana Ala ka su hɛrɛ di aw ma aw k'an bɛn don n'a nataw la